sibiri avril kalo kile duru san ba filani muga ani duru mali kunnafoni jabarani najabaw ayaw bismillah mali kunnafoni ka don kibara olu keneka kunnafoni damnena anga jamana marabaw ka ladala ɲɔgɔnye mun bɛ kɛ ni o bɛ wele nanzarakana ko conseil des ministres kunungo juma avril kalo kile naani san ba filani muga ani duru o kɛnɛ sigira kulubakaw olu fɛ yen nɔ mun yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta kɛnɛ mun kan u datura fɛn caman na projet de loi de texte caman o votera kɛnɛ kan o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye u y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la fɛn min ye fanga ɲinitɔn jɛkulu mun bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o ye parti politique ye u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye o caman ye u bɛna olu filenkolon ci ni k'o dakolon ci don n'a nata olu kɔnɔna na Imam Mahmoud Diko ni ale bɛ Algérie jamana o kɔnɔna na a bɛ san 1 ani wagati jan bɔ ka sanga ni février kalo tile 14 tɛmɛnen fɛn min ye kanubaga dɔw olu tun ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye imamu ye ale kan ka don Bamaliba ale kɔnɔna na ka sanga ni o kibaruya ninnu dili de sa fɛn min ye kanubaga dɔw tun bɔra ni ka taa k'u bɛ taa Imam Mahmoud kunbɛn mun kɛra sababu ye fɛn min ye an ka finitigilakaw olu ye wulikajɔ kɛ ni ka maa 9 ɲɔgɔn ko ni k'o minɛ k'o datugu kaso la ka sanga ni olu ka datuguni de fɛn min ye marisi kalo tile 20 tɛmɛnen san 2025 ani duru olu maa 9 ninnu bɛɛ ka kiiri tigɛra fɛn min ye commune 5 tribunal ale kɔnɔna na ni maa fanba yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ka yafa kɛ ni maa 9 ma ni k'u bila ni ka taga so kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ɲininkali dɔ o tɔmin turulen don fɛn min ye Imam Mahmoud Diko a bɛna Mali la wa a tɛna Mali la ɲininkali gɛlɛn halisa jaabi ma sɔrɔ ni kuma ninnu na fɔlɔ a bɛ tile 4 o bɔɲɔngo bɔ fɛn min ye AES ministre des affaires étrangères olu bɛ Moscou ka olu fɛ nɔ ni o ye Russie faba ye walasa bolodi ɲɔgɔnma mun bɛ AES jamana ale ni Moscou ni ɲɔgɔn cɛ walasa o baara olu bɛ se ka yakubaya cogoya mun na o de hukumu kɔnɔna na kunungo avril kalo tile 4 san 2025 ani duru ni ministre saba ye lajɛ kɛ ni fɛn min ye AES jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Russie jamana o kɔnɔna ma ani fɛn min ye AES jamanaden minnu taara Russie jamana kɔnɔna na kalan o sira fɛ u ka ɲɔgɔn ye fanba o de bolila fɛn min ye AES jamana kungilenna ni ka ɲɛfɔli kɛ ni maa kofata ninnu ye o kɔfɛ ministre ninnu y'a yira ni maa kofata ninnu na u ka kɛ misaliya ye Russie jamana o kɔnɔna na walasa don n'a nataw la fɛn min ye AES jamana ale bɛ se k'i kunkolo kɔrɔta n'u ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya mun na ni wagati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye compagnie de transport min bɛ yen ni o bɛ wele ko Jara transport kunungo juma avril kalo tile 4 san 2025 ani duru kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ kucala sira yɛrɛ kɔnɔna na tasuma wulila nin compagnie de transport ninnu ka mobili dɔ la mun kɛra sababu ye ni ka mobili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jeni ni k'a ban kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ maa kɔni ma bɔnɛ ani la mais fɛn min ye mobili kofata in ye ale bɛɛ lajɛlen jenina kucala sira o la an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Namibie ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Namibie jamana marabaw kɛn bɛ ka visa ko don u ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in na kunnafoniya olu yɛrɛ dira avril kalo tile fɔlɔ san 2025 ani duru Namibie jamana ɲɛma olu yɛrɛ fɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Amérique jamanaden fɛn fɛn ni minɛna Namibie jamana kɔnɔ ka sɔrɔ visa t'i bolo k'u b'i gɛn ka bɔ Namibie jamana kɔnɔ i n'a fɔ Donald Trump bɛ ka Namibie kaw olu gɛn ka bɔ États-Unis cogoya mun na Mali kunnafoni jabarani najɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan